star. Top star. Mali kunnafoni.net filɛlibagaw aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ n'a b'an na sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ a ye aw k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye ne y'o de fɔ aw ye tant que aw sɔgɔlen bɛ anw na aw ni ɲɛnafin tɛ ɲɔgɔn ye aw tɛ stressé fɛnɛ donc bi aw ka lafiya kama an ye weleli bila an ka artiste denmisɛnnin dɔ ma ale bɛ a jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ musique ko in na a voix de ka di wa a bɛ se dɔnkilida de la wa komi a yɛrɛ bɛ n kɛrɛfɛ yan n tɛna kuma caman kɛ n bɛ kuma d'a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye o la an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye. Ma chérie, comment tu vas? Je vais très bien. Ça va bien? Ça va. Toute belle. Merci. Fini ne ɲɛna wa maquillage de ɲɛna wa a bɛɛ de ɲɛna. Merci beaucoup. Non, i tɛ sigaraw fɛ. Secret, c'est-à-dire? Genre beauté ninnu finesse ninnu a bɛɛ dɔɔni fɔ an fɛnɛ ka i m'a ye. A dɔ b'i yɛrɛ la o i yɛrɛ fana pari la o. Ayi dɛ an bɛ ka kuma e de ta kan kan nin. Mais i yɛrɛ fana pari la o. Oh d'accord. N'an bɔra émission banna an b'o kuma nin. Problème t'o la. Voilà, i pɛrɛnnen don. An bɛ se ka tɛmɛ nin ko ye. N'Ala sɔnna. Voilà, sisan an b'a ɲini fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na ne ni an filɛlibagaw an bɛ faamuyaliba sɔrɔ i ka kow la. O diyara n ye n b'a fɔ an lamɛnbaga cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ma ko ni ɲankuma ni wagati in na a bɛ dépend mɔgɔw fana bɛ k'an lajɛ wagati min na ne tɔgɔ ye Kani Sidibe ne ye wasolonga ye n ye maliyɛn ye awɔ. Mais Kani i tɛ dɔ wɛrɛ fɔ an ye Kani ye wasolonga ye maliyɛn ye Kani sigilen bɛ min an bɛ don min na Kani bɛ jumɛn de kan Kani ka secret Kani m'olu fara kan dɛ. Ne sigilen bɛ Bamako Bako Jikɔrɔni ni Golf la voilà. I furulen don? Awɔ n furulen don. Denw b'i bolo? Ayi den tɛ n bolo pour le moment. Ala k'o nɔgɔya. Amina. Voilà, sisan n'a sɔrɔ Kani ye école kɛ ni tɛmɛna sira dɔw fɛ est-ce que i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye olu ko fɛnɛ kan niveau d'étude en fait. Niveau d'étude? Ne ma école kɛ ne ma sɔn kalan ma. Awɔ. An bɛ se ka raison dɔn n'a t'i dérange. Bon, o ye denmisɛnniya ko ye. Voilà. D'accord. Kani ka dɔnkiliko ma dogo mɔgɔ si la an bɛ don min na i ko bi Kani tɔgɔ bɛ sur les réseaux sociaux Kani tɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ Kani bɛ se dɔnkilida yɛrɛ de la sisan nɔ Kani yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ cogo di Kani bɛ se k'olu ɲɛfɔ an ye. Bon i ɲininka o la o diyara n ye ne bɛ se k'a fɔ ne kɔrɔbayara ka dɔnkili to an ka so n'o ye ne ba ye Kunba Sidibe ale tun bɛ dɔnkili da mais a wagati dɔnkili tun man di ne ye bon mɔgɔ i kɛra cogo cogo i tɛ taa k'i da kan to donc ala nana ale miniji dɔgɔya même pas 8 mois après n tora tanti Umu ka concert dɔ de lajɛli la dɔnkili in diyara n ye n ko n kɔrɔmuso ma fo ne ka kɛ dɔnkilidala ye donc ne dɔnkili sɔrɔ an ka so mais n y'a kanu tanti Umu ka sira de fɛ awɔ. Sisan nɔ n'an ye faamuyali sɔrɔ i ka kuma la i ka kuma in b'a jira de tanti Umu ka concert dɔ de sen fɛ Umu Sangare dɔnkili kanu nana don i la donc i y'a décidé i kɛra dɔnkilidala ye. D'accord Kani komi micro yɛrɛ bɛ Kani bolo Kani voix dumanba in fɛnɛ bɛ yen nɔ sisan nɔ Kani i tɛ show kan show dumani anw yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don wa ni an lamɛnbagaw fɛnɛ bɛ caman ye tunkarankew ye u bɛ ɲɛnafin na Kani bɛ yan dɛ Kani ka d'u yɛrɛ donc micro bɛ Kani bolo kojugu. Ko diɲɛ ye n ko musow diɲɛ ye ko tɛ sa farafinna ni farajɛla mɔgɔ ɲuman dan ye aw ye n ko i ye muso lakalo bɛ i miiriya kɛ kelen ye kabi ala ye dunuya in da ala ma kɛ fila ye bada musolu nka ye wuli an ka bɔ jɔnya juru la n ko ni ye nafolobatigi denmuso ni fantan kamalenni kanu na fɛn ko tɛ o bɛɛ jarabi ye la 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 la. Kani o tɔgɔnin na tantɔ Kani b'a dɔn caméraman ko kuma apprécier
technicien précédent tɛ ne yɛrɛ ma pressé ne tɛ foyi de la e yɛrɛ fana ma pressé an tun bɛ se ka continuer fo sini e de la oh d'accord donc comme émission ma ban an bɛ tɛmɛ n'a tɔw ye kɔfɛ inchallah d'accord Kani son diyara franchement tu as une très belle voix merci beaucoup donc an b'a fɔ dɔrɔn bonne continuation comme ko yɛrɛ b'i yɛrɛ bolo inchallah voilà sisan Kani bɛ genre jumɛn yɛrɛ kɛ parce que mɔgɔ caman kumara dɛ dɔw ko Kani bɛ bamanan style kɛ mɔgɔw ye caman fɔ komi yɛrɛ bɛ yan nɔ e yɛrɛ ka style ye jumɛn ye en fait bon ne yɛrɛ ka style principal yɛrɛ ye wasolo ye parce que moi je viens de Wasolo mais dɔnkili kɔnɔna na wasolon ka di dɔw ye tel que bamanan ka di dɔw ye tel que n'an taara kɔ kan an bɛ blues ni jazz de kɛ parce que olu b'o de fana dɔn donc n'a nana Mali la yan n bɛ n débrouiller wasolon dɔnkili o de ye n ka base ye mais n bɛ bamanan dɔnkili mélange a la mais n tɛ se jeli dɔnkili kɔni na awɔ. d'accord Kani faamuyali sɔrɔla o kuma fɛnɛ na ni wagati na projet yɛrɛ jumɛn de labɛnnen bɛ Kani bolo bon ni wagati na projet mun bɛ n bolo fin 2019 n tun ye n album bɔ parce que album kelen bɛ n bolo déjà Dieu merci donc album dédicace n y'a ta k'a di hommage kɛ Kumba Sidibe paix à son âme o nana bɛn ni corona ko ninnu ye donc on attend an y'an jɔ fɔlɔ État ka se ka possibilité d'an ma an bɛ se ka jama fara ɲɔgɔn kan cogo min na komi kow bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni à l'amiable donc bientôt aw yɛrɛ fana bɛ fara an kan ne yɛrɛ kungo tɛ Mali de kungo don wasolon bɛɛ ta don an ka se ka hommage kɛ Kabako Kumba ye o côté ala ko don yira na amina yɛrɛ voilà Kani album yɛrɛ titre joli de b'a kɔnɔ déjà album ye titre 8 de b'a kɔnɔ an bɛ se k'a tɔgɔ dɔn n'a tɛ k'i mɛn basi a tɔgɔ ye Maliba awɔ o ye Maliko ye o ye Maliko ye donc anw yɛrɛ pɛrɛnnen don n'a ko kɛra cogo min na dɔrɔn an bɛ kibaruya di an ka faniw ma n'Ala sɔnna inchallah voilà Kani an bɛ continuer n'an ka question ye toujours à part la musique est-ce que Kani bɛ baara wɛrɛw kɛ bon à part la musique n bɛ comédie de kɛ bon comédie n bɛ se k'a fɔ différent dɔɔni de b'a ni musique cɛ sinon a bɛɛ ye baara kelen voilà sinon à part ça ne tɛ foyi kɛ d'accord an ye kuma dɔw fɛnɛ mɛn ko salon de coiffure fɛnɛ bɛ Kani bolo Kani b'o wari ta Kani bɛ dɔnkili da Kani b'o wari ta Kani bɛ comédie kɛ Kani b'o wari ta sisan conseil jumɛn de bɛ Kani yɛrɛ bolo k'a lase an ɲɔgɔnnaw ma parce que Kani san muso caman bɛ yen nɔ maintenant an bolo de b'an sen kan ko cɛ de kan ka fɛn bɛɛ kɛ an dun ɲɛ b'e la i bɛ nin baaraba in bɛɛ la mais o t'i k'i bali ka dɔw kɛ musique yɛrɛ ka gɛlɛn cogo min na o m'i bali k'i ka salon dayɛlɛ a t'i bali k'i ka comédie kɛ genre ni wagati in na Kani b'i profiter ka conseil jumɛn di a ɲɔgɔnnaw ma i ye ɲininka o la o diyara n ye ne bɛ profiter ka conseil min di ne ɲɔgɔnnaw ma ko den bɛ ba ladi tel que ba yɛrɛ bɛ den ladi cogo min kɔrɔ bɛ dɔgɔnin ladi i b'a fɔ dɔgɔnin yɛrɛ bɛ kɔrɔ ladi cogo min a bɛ se ka kɛ ni kɔrɔmamɔgɔ dɔw bɛ yen tel que i ye question min poser ko olu m'o hakilina sɔrɔ k'a kɛ ou bien u m'a dusu sɔrɔ k'a kɛ hakilina min bɛ ne bolo k'a fɔ an ba musolakaw ye k'a daminɛ ne ka génération na minnu m'a hakilina sɔrɔ kunun n'a possibilité b'u bolo bi k'a kɛ an ka baara kɛ dɔrɔn musoya tɛ yalankolon ye baara yɛrɛ de kɔni ka di ne baara ka di ne dɛ awɔ d'accord Kani faamuyali sɔrɔla o la voilà an bɛ se ka dɔn n'a sɔrɔ Kani ye concert baw kɛ parce que an b'a ye généralement Kani sur les réseaux sociaux an minnu bɛ Kani suit an b'a ye tout le temps Kani bɛ voyage o la voilà Kani bɛ voyager ka taa mun de kɛ exactement kɔfɛla ninnu na Kani ka dɔ fɔ an ka dɔ faamuya don o don valise de bɛ Kani bolo Kani bɛ aéroport la an kɔni ma foyi de faamu o ko la komi i yɛrɛ sigilen bɛ yan bon machallah an bɛ Ala fo k'Ala barikada ne bɛ taa kɔkannaw la a caman bɛ kɛ concertw ye dɔw yɛrɛ bɛ kɛ diinɛ galanw ye voilà a kɔni bɛɛ ye baara de awɔ d'accord Kani faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ Kani bɛɛ ka kuma artiste caman bɛ n'u ɲininka u b'a fɔ ko dɔnkilida ka gɛlɛn yɛrɛ de sisan nɔ an bɛ se ka i ɲininka n'a sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔna la n'i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ est-ce que n'i y'a gɛlɛya kɛ ni so in kɔnɔ a
taa fa k'a tɔ bila da la. O kan i tɛ dɔɔni dɔrɔn fɔ an ye komi a ka ca ten i tɛ dɔɔni dɔrɔn fɔ an ye i ka gɛlɛyaw sɔrɔ tɔw kan. N bɛ se ka min fɔ n'i ye a mɛn mɔgɔ b'a fɔ a sumana a gɛlɛyara ka tɛmɛ de. Kala tɛ hɛrɛ dɔɔni di mɔgɔ si ma n'i ma sɛgɛn dɔɔni kɛ. Tiɲɛ don. Voilà. Donc kunun gɛlɛyara. Donc bi an bɛ Ala fo. Musique kɔni a ma nɔgɔ au début c'est pas facile. Minnu yɛrɛ b'a a début la u kana décourager a bɛ se ka kɛ u ka don bɛ sini Ala bolo. Voilà. D'accord Kani. Voilà, an kumara gɛlɛyaw kan hali n'i ma sɔn ka a walawala n ye. I kɔni ko dakurun na k'i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ. Voilà, an y'o faamuya. Mais Kani bi alhamdulilayi dɛ. N b'Ala fo n bɛ bɔkolo barika da. A ye nafa minnu lase ma i tɛ dɔɔni fana fɔ an ye k'o kan. A ye nafa minnu lase ma a ye n bila n ye diɲɛ dugu caman yala. A ye expérience wɛrɛ di yan min fana ni Mali ta tɛ kelen ye. Parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen a kalannen don mais a ma yala a tɛ se ka diɲɛ dɔn. Mɔgɔ dɔ bɛ yen a ma kalan n'a yalala a bɛ diɲɛ faamu. Donc moi ça m'a permis ka fɛn caman dɔn hali ne m'a bɛɛ dɔn n ye dɔɔni dɔn. Voilà, donc ne bɛ se k'a fɔ o ye nafa belebeleba dɔ ye. D'accord Kani, faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ ko la. Voilà Kani, musique yɛrɛ kɔnɔna la depuis i ye musique daminɛ fo ka taa se don min na i n'a fɔ bi. N'a sɔrɔ ko dɔ delila ka k'i la min y'i choqué en bien ou en mal, est-ce que i bɛ se k'i da don o la ko fɔ an ye? Oui, ko dɔ kɛra n na min ye choqué. Parce que n ka fani dɔ bɛ yen a ye n kanu kosɛbɛ. A ko wari t'ale bolo ka di ne ma mais ne yɛrɛ de ka d'ale ye. Ne ko karisa wari tɛ mɔgɔ mɔgɔ n'a y'i kanu hali n'a ye dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ n b'a dɔn sini a b'a miiri la n kan ka nin dɔrɔmɛ 1 di n kanubaga ma. A nana ye a wagati en 2016 ninnu bɛ jouer Sokurus-kɛnɛ kɔnɔna la n'a nana lajɛ chaque fois an ye 8 mois comme ça kɛ a bɛ na lajɛ des fois don o don a b'a fɔ n ye Ala nana kɛ a muso nana garisɛgɛ. Muso garisɛgɛlen a nana fɔ n ye ko kunun muso y'a fɔ n ɲɛna k'a kɔnɔma don. Ne kɔni t'a dɔn den a bɛ kɛ cɛ de ye wa walima a bɛ kɛ muso ye. Mais Kani ni ne muso jiginna kanu min ne y'a ta ka d'i ma den ye i ta de den sara a balola i ta de don. Ça m'a énormément touché. D'accord Kani. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Kuma ɲɛna wa kuma faamuyara fɛnɛ. Voilà Kani, artisiya in kɔnɔna ma nɔgɔn. Surtout basique min daminɛnen don sur les réseaux sociaux. Donc o de b'a mɛn ni artiste de bɛ ɲɔgɔn na. Artistes de bɛ ka ɲɔgɔn buruja, artistes de bɛ ka i m'a ye i yɛrɛ bɛ ko bɛɛ kalama. Sisan nɔ Kani yɛrɛ conseil jumɛn de bɛ Kani bolo k'a lase a ɲɔgɔnnaw ma cogo min na prise de conscience bɛ na? Bon, conseil min bɛ ne bolo a ko yɛrɛ ma caya sa wa. Na togo de tan donc a Kani yɛrɛ dépasser. I m'a ye. Donc conseil min bɛ ne bolo dɔrɔn ni kɛra jamana baarakɛla ye tel que e yɛrɛ ni ne filɛ nin ye n'an kɛra jamana baarakɛla ye an k'an don yɔrɔw dɔn an k'an bɔ yɔrɔw dɔn. N'i y'o dɔn ka ban diɲɛlatigɛ la i bɛ lafiya. An golo ma yɔrɔ sɔrɔ an kana fɔ k'an b'a sama ka se foyi parce que i tɛ min ye n'i ko i b'i yɛrɛ ko ye a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ y'i bolo. Voilà, ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ. D'accord Kani, faamuyali sɔrɔla o la. Voilà Kani, komi ɲanafin bɛ an toujours voix in ka d'an ye. N'i ye se k'an ye an bɛ si bɛ dɔnkili da yan nɔ. Micro b'i bolo tuguni Kani. Zena an t'o di an ka tunkarankew ma. O ye tiɲɛ ye. An k'o di an ka tunkarankew ma. Awɔ. Wallahi. Ijodo ne fa awu jodonde ne ka tunkarankew ni juru na fo ye tunkarankew yo nga ko yelema ngobi wolu fɛ danaya wale bi wolu la ngobi wolu fɛ kuma ka duma bi wolu fɛ ngobi wolu la
Maliyendenw bi aw fɛ nka ko yɛlɛma yɛlɛma ne ka tunkarankew ni juru na fɔ ne bɛ ni yɔrɔnin fɔ ne ka tunkarankew ye koyi minnu bɛ Paris Hollande fana ko fara sini ka tunkaranke bɛ diɲɛ fan o fan fɛ siri bɛ kani ka foli bɛ aw ye Ala ka tunga dundi aw la Ala k'aw kisi tunga fɛ janfa ma ye tunga fɛ fɛn min mala tunkaranke ko de bɛ mala tunkaranke lo sabali dugu tɛ diɲɛ ye dɛ nin fɔra Segu 4 Marakadugu kɔnɔ do dugu 12 fila dugu 5 koko ini bamba woli kana ni wita nin fɔra manu fini manu jɛ kɔrɔti masi sona kɛba tibolo nin fɔra an ka tunkaranke ye n bolo la ne bɛ to ko de fɔ an ka tunkaranke ye so ka di dɔ la tunga man di la tunga yɛrɛ ka di dɔ la so man di la dɛ tunkaranke lo n'a gɛlɛyara min bolo tunga fɛ a ye na so an ka tolo o tɛ maloya la koyi bɛɛ ni garizigɛ ta yɔrɔ do o bɛɛ ni garizigɛ bila yɔrɔ do fana koyi a diyara minnu na fana n'a gɛlɛyara minnu fana bolo tunga la a y'a hakili to ɲana dɛ tunga man ɲi dɛ. Ah non, bravo Kani, son in diyara kojugu. Merci. Voilà, Kani komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma an bɛ se k'a dɔn fɛn jumɛn ka di Kani ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye. Fɛn min ka di ne ye fɛn bɛɛ ye o tulo ni yɛlɛ de. Fɛn jumɛn fana i t'o fɛ. N tɛ fɛn min fɛ n tɛ kɛlɛ de fɛ ani nkalon tigɛ. I t'o fɛ. O man di ye. Voilà. Ni mankan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne tɛ yen fɛ. E tɛ yen nɔ. Donc Kani bɛ cool de la dans sa tête. Tranquille. D'accord Kani komi émission sera a kuncɛma yɔrɔ ma kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛlibagaw ni ka fanaw ma. Kumakan laban mun bɛ n bolo n bɛ n filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ ani fani bɛɛ lajɛlen parce que n'i y'a mɛn Kani ne tɛ dɛ ne kanubagaw de don ne kanubagaw de bɛ Kani kɛ Kani ye sinon ne yɛrɛ tɛ moi je ne suis rien n'i y'a mɛn ɲɔgɔn dɔnkilidalaba tɛ i bɛ dɔ de sɔrɔ min b'i lamɛn walima k'a ka temps tuer ka sigi k'i lajɛ ne kanubaga minnu bɛ forfaits ta ka ne lajɛ walima k'u ka crédit ta k'an wele Kani Ala yɛrɛ de ye n diya i ye ne t'o si sara sɔrɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen voilà. D'accord Kani, merci beaucoup. Merci à vous aussi. An filɛlibagaw ne hakili la ne ni Kani ka ni émission in kɛra mondial ko dan ye a diyara fo ka taa tɛmɛ diyali kan donc o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye restez connectés sur Mali Kunnafoni ko duman dama de bɛ ka nali.